Sibiri me kalo tile 16 sanba 2026 DMS TV channel musomanin cɛw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dun kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafoniba ma ne k'aw da tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ne k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ne k'aw da tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u b'o lafiya ka se olu ka lakana sabati o ko kun la san ani wagati u bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛ banbaci walima o contrôle la o ko kun yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen bɛ kalo tile 14 sanba 2026 min y'an ka état major général des armées ale bɔni ka communiqué min kɔnɔ a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen bɛ kalo tile 13 sanba 2026 ko min y'an ka Mali fintigilakaw ye ko ye cɛnni don banbaci walima ka daga sigiyɔrɔ 3 yɛrɛ kɔnɔna jijɛ ni localité yɛrɛ kɔnɔna ko cɛnni donni fɛnɛ kɔfɛ banbaci walima n'u y'an daga sigiyɔrɔ kofɔli na ko banbaci walima caman fɛnɛ fagara an ka Mali fintigilakaw fɛ Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na source dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni daga sigin bɛ Kidali région kɔnɔna na ka se ka olu wuli ka bɔ yen ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min avril kalo tile 25 tɛmɛnen sanba 2026 basigibaliya min donna an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ni banbaci walima o yɛrɛ kɔni kun taara Kidali région yɛrɛ kɔnɔna na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni wuli bɛ banbaci walima ni yɛrɛ kɔni kama k'u bɛ ka tilenni ka fariko kɛ nin wagati in na wali min bɛɛ kɛ kun de walasa ka se ka banbaci walima o yɛrɛ kɔni gɛn ale ni k'u bɔnɛ u ni na Kidali région kɔnɔna na ka se ka an ka nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lakanabaliya o kɔni bɛ an ka jamana sira caman yɛrɛ kɔni kan o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka degun yɛrɛ kɔni se an ka jamana feere ni sanuko kow yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen bɛ kalo tile 14 sanba 2026 réunion ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka Bamako kɔnɔna ni o ye Mali faba ye réunion min yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka sirabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la feere ni sanuko mɔbiliw bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o sira ni yɛrɛ kɔni lakana walasa halisa min yɛrɛ kɔni jamana ka feere ni sanuko ba dɔ ka se ka continuer jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Union africaine maaw ale ni ONU maaw olu kɔni b'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ k'u cɛjɛ sinsin kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen bɛ kalo tile 14 sanba 2026 Union africaine commission président ale ni ONU secrétaire général olu kɔni ye conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Éthiopie faaba la ni o ye Addis Abeba yɛrɛ kɔni ni conférence de presse yɛrɛ kɔni senfɛ ni maa fila ni yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka dénonceli kɛ k'a jira k'a fɔ ko lakanako crise minnu yɛrɛ kɔni bɛ farafinna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko jamana wɛrɛw yɛrɛ de kɔni bɛ ka u da don o ko in na ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka farafinna continent yɛrɛ kɔni lakanako crise tɔ yɛrɛ kɔni juguya ko yɛrɛ de kɔni na u bɛ dénonceli kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o ko in yɛrɛ kɔni na wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni kun bɛ Chine jamana kɔnɔna na walasa ka se ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani Chine jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛla ni o ye Xi Jinping yɛrɛ kɔni k'ani maa fila ni yɛrɛ kɔni to ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na kumaba minnu yɛrɛ kɔni bɔra o kɔnɔna na ale n'u kun bɛ ka kuma fɛn minnu yɛrɛ kɔni kan o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ an bɛna da sigi olu ma ni ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye ni kunnafoniba de bɛ n bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na min y'an ka Mali fintigilakaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen bɛ banbaci walima ɲini na an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw bolo lafiya ka se ka olu ka lakana sabati o ko hukumu de la sanga ani wagati min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛ min na olu bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka banbaci walima ninnu yɛrɛ kɔni ni k'u bɔra u ɲɛna yanni k'u ka waliju kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen bɛ kalo tile 14 sanba 2026 min y'an ka état major général des armées ale bɔni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état major b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen bɛ kalo tile 13 sanba 2026 ko min y'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ jijɛ ni OS yan fanfɛla la opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka cɛnni don banbaci walima o daga sigiyɔrɔ 3 la localité in kɔnɔna na état major ka kɔrɔfɔla ka nin communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin dun kofɔli na min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci walima o daga sigiyɔrɔ
yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ka jijeni ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni kan ma u y'o laseli kɛ an ka Mali fɛntigilakaw ma fɛntigilakaw sɔrɔla ka ordre yɛrɛ kɔni di Victor Ayɛlɛw ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale ma daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma a kɔni nana k'a fɔ ko frappe in kɛra frappe ɲuman bɛɛ ye ka d'a kan ko frappe in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min y'an ka Mali fɛntigilakaw olu sera ka Banbaci wale ma minnu yɛrɛ kɔni faga ko dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni Banbaci wale ma 15 ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko moto minnu fɛnɛ tun bɛ Banbaci wale ma yɛrɛ kɔni bolo ka daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko tiɲɛni donna o moto in bɛɛ lajɛlen na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'a yirala k'a fɔ ko frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sebaya bɛ an ka Mali fɛntigilakaw bolo ka d'a kan tiɲɛni fanga bonyana kosɛbɛ Banbaci wale ma ka fanfɛla la ko Banbaci wale ma ka daga sigiyɔrɔ filanan yɛrɛ kɔni ko fɛnɛ localisera nin zone kelen yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko kabini Victor Ayɛlɛw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni ka k'u ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye Banbaci wale ma min yɛrɛ kɔni faga ko dɔgɔyalen yɛrɛ kɔni Banbaci wale ma 10 ye ko matériel de campement ni o yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la so finimanw ale ni panneau solaire yɛrɛ kɔni ye komi an ka Mali fɛntigilakaw k'u sera ka tiɲɛ don nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ni fɛn nin yɛrɛ kɔni kun ye Banbaci wale ma de ta ye ko Banbaci wale ma ka daga sigiyɔrɔ sabanan yɛrɛ kɔni ko fɛnɛ kun bɛ jijeni ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna nka ale kun bɛ jijeni yɛrɛ kɔni kilomètre 43 yɛrɛ kɔni yɔrɔ de la ko a Victor Ayɛlɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o taara bɔ Banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan k'u mɛnna Banbaci wale ma yɛrɛ kɔni bɛlɛbɛlɛlen na o de kɔfɛ Victor Ayɛlɛw sɔrɔla ka tiɲɛtigiya k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ daga sigiyɔrɔ in na ko Banbaci wale ma de don kabini o kunnafoniya yɛrɛ kɔni tora ka ban min yɛrɛ kɔni fɛntigilakaw olu ye ordre di Victor Ayɛlɛw ma Victor Ayɛlɛw yɛrɛ kɔni ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin nin daga sigiyɔrɔ kofɔlen ma ko frappe in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Banbaci wale ma caman yɛrɛ kɔni fagara ko Banbaci wale ma yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn pick-up min yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛna ko dɔgɔyalen pick-up 5 ye ko ani pick-up kofɔlen nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun dogolen yɛrɛ kɔni kun don yiri jukɔrɔla de la walasa min ye sanfɛkɛlɛkɛminɛ olu kana n'a ye nka maa min yɛrɛ kɔni tɛ min kalama o de ye k'an ka Mali fɛntigilakaw olu bɛ se u ka baara yɛrɛ kɔnɔna kosɛbɛ état-major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye Banbaci wale ma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ciblé ko frappe in kɛra ni ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma ko u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fagara fɛnɛ wale min kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Banbaci wale ma o yɛrɛ kɔni olu tɛna n'a fɔ bilen k'u bɛ taa repli yɛrɛ kɔni kɛ nin zone kofɔlen in kɔnɔna na ka d'a kan u bɛɛ lajɛlen bɔnna u ni na yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni hiérarchie militaire a bɛ foli bɛɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fɛntigilakaw ma u ka cɛsirilen don u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna jamana lafasali baaraw la jamana fantan bɛɛ lajɛlen na K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fɛntigilakaw ye olu ka frappe yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya kosɛbɛ Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna nin wagati ninnu na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ min y'an ka Mali fɛntigilakaw olu ye frappe caman kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ma Kidali région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banbaci wale jɛkulu Front de Libération de l'Azawad ale ni Banbaci wale jɛkulu groupe de soutien à l'islam et aux musulmans maaw yɛrɛ kɔni ma kabini avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ni basigibaliya min donna an ka Mali jamana kɔnɔna na n'o basigibaliya in yɛrɛ kɔni sababuya la Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kun sera ka Kidali région yɛrɛ kɔni minɛ k'a kɔni yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fɛntigilakaw olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ Banbaci wale maaw minnu ye Kidali région yɛrɛ kɔni minɛ lafiya kana na kɛ o Banbaci wale maaw ye bilen kunnafonidiso maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen mai kalo tile 13 su ni ka dugu jɛ alamisa la mai kalo tile 14 san 2026 ko min y'an ka Mali fɛntigilakaw yɛrɛ kɔni ye k'u ye frappe caman yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na ni wagati ninnu na o kunnafonidiso maa kelen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye kunnafoniya sɔrɔ ni ka bɔ source yɛrɛ kɔni yɔrɔ la source minnu y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fɛntigilakaw bɛ ka frappe min kɛ ni ka ɲɛsin Kidali yɛrɛ kɔni région ma k'halisa ko dɔ bɛna na fara o frappe in kan don n'a nataw la ko bakurubaya la min yɛrɛ kɔni an ka armée de l'air maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye frappe 4 yɛrɛ de kɔni kɛ Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni ka ɲɛsin Banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔw ma kunnafonidiso maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko frappe nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Kidali région fɛnɛ na ko Kidali ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sugu kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ so dɔ kun bɛ ale kɛrɛfɛ ko frappe in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don o so in na ko frappe wɛrɛ kɛra ni ka ɲɛsin Kidali gouvernorat yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni fɛnɛ don Kidali gouvernorat yɛrɛ kɔni kuru kɔnɔna la an ka fɛntigilaka min ye ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase kunnafonidiso maaw yɛrɛ kɔni ma o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min y'an ka Mali fɛntigilakaw k'u bɛ ka frappe min yɛrɛ kɔni kɛ ni opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko frappe min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ frappe kilennenw de ye ko min an ka Mali fɛntigilakaw ye k'olu ka kɛlɛ fɛɛrɛ bɛ u bolo ko a donna nataw yɛrɛ kɔnɔ k'an ka Mali fɛntigilakaw bɛna dɔ fara u ka frappe nin yɛrɛ kɔni kan ni ka ɲɛsin Banbaci wale ma ko wale yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ka se ka Kidali yɛrɛ kɔni minɛ Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni na
Kasanga ni basi baliam dona aka Mali jamana kɔnɔna na Afrika lo tile 25 tɛmɛnen san 2026 n'o basi baliya kɔlɔlɔ dɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni an ka jamana feereli sanu ko sira dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni lakana ko gɛlɛyaw kɔni bɛ yen nɔ kasanga ni o ko ye min an ka Mali autorité ye olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni sira kofɔlen ye ko lakana sabati walasa jamana ka feereli sanu ko baaraw bɛ se ka continuer jamana kɔnɔna na ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 14 san 2026 ɲɔgɔn ye ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka Bamakɔ kɔnɔna ni o ye Mali faba ye ɲɔgɔn ye min kun kɛ kun de ye walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ an ka jamana sira minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni feereli sanu ko mɔbiliw yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ o siraw yɛrɛ kɔni kan ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o sira ninnu yɛrɛ kɔni lakana walasa jamana ka feereli sanu ko baaraw bɛ se ka continuer cogo min ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔlen yɛrɛ kɔni kun don an ka Mali ministre de l'urbanisme yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale yɛrɛ kɔni kun bilalen yɛrɛ kɔni kun don an ka Mali ministre des transports yɛrɛ kɔni nɔ na an ka jamana autorité caman yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye ko fɔli kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni ni o dɔw ye an ka gouvernement membre dɔw yɛrɛ kɔni fintigila ka ɲɛmɔgɔw feerekɛlaw ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ don ni feerefɛnw ye an ka Mali jamana kɔnɔna na olu ka représentant u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na ko ni man yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na wa kuma yɛrɛ kɔni kun bɛ ka boli fɛn ba minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye feereli sanu ko minɛnw yɛrɛ kɔni bɛ don sira min fɛ o yɔrɔ ninnu lakanani ko ni o b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali autorité bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ an ka jamana sira minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'an ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni bɛ don o sira ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o sira ninnu yɛrɛ kɔni lakana ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Mali gouvernement ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲiniba kɔni ye min ye o de ye an ka jamana siraba minnu bɛ yen ni nafaba yɛrɛ kɔni bɛ olu la jamana ka feereli sanuko la ka o sira ninnu lakana k'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ jamana kɔnɔdenw ale ni feerefɛnw yɛrɛ kɔni olu ka se ka don jamana kɔnɔna na ka bɔ jamana kɔnɔna na cogo min yɛrɛ kɔni ka d'u ye lakana ale ni lafiya kɔnɔna na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ wagati min na maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na u bɛnna kan k'a fɔ k'u bɛna na commission kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko commission maa ninnu yɛrɛ kɔni n'u sigira sen kan u bɛna na to ka ɲɔgɔn ye dɔgɔkun o dɔgɔkun walasa jamana yɛrɛ kɔni ka sirabagaw yɛrɛ kɔni lakana ko bɛ lahalaya min na k'o dɔn ale ni ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana yɛrɛ kɔni ka feereli sanuko ko olu ka se ka don jamana kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanga ani wagati ni wale yɛrɛ kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bɛ Mali bɛ lakana ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o n'a taw ta min Mali autorité olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka jamana yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni lakana ni wagati min yɛrɛ kɔni na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Éthiopie jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen bɛ kalo tile 14 san 2026 min yɛrɛ kɔni Union Africaine Commission président ni o ye Mahmoud Ali Yusufa ale ni ONU secrétaire général yɛrɛ kɔni ni o ye Antonio Guterres yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni bɔra ne ka kan ka da gɛlɛnmanba kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni sen donni farafinna lakanako yɛrɛ kɔni na ko bɛ ka kɛ sababu ye ni ka lakanabaliya ko crise tɔ yɛrɛ kɔni juguya farafinna continent kɔnɔna na kosɛbɛ ni ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ conférence de presse kɛyɔrɔ la conférence de presse min yɛrɛ kɔni kɛra Éthiopie faba yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Addis Abeba ye wa ɲani conférence de presse yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ maa fila ni yɛrɛ kɔni u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ ONU ale ni Union Africaine yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka o jɛɲɔgɔnya tɔ yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ Mahmoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni farafinna continent yɛrɛ kɔni ta ni k'a lajɛ lakanako crise min yɛrɛ kɔni bɛ farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'i bɛ taa faamu k'a fɔ k'a caman yɛrɛ kɔni tɔ ɲagalen don jamana wɛrɛw de fɛ yɔrɔ wɛrɛw la k'olu kan bɛ min ma o yɛrɛ de kɔni ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka banbaci walima nin yɛrɛ kɔni jukɔrɔma ni nafolo ye u b'u jukɔrɔma don ni munition ko kuma dɔw la yɛrɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛ min yɛrɛ kɔni b'u ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni bila ka na farafinna continent kɔnɔna na walasa ka se ka na banbaci walima u yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka kɛlɛw yɛrɛ kɔni na farafinna continent la u ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni sen donni farafinna continent ka kɛlɛkow yɛrɛ kɔni na ko bɛ ka kɛ sababu ye ni olu Union Africaine maaw yɛrɛ kɔni bɛ médiation kɛ walasa ka se ka dankari kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na maa minnu ka wale bɛ ka tiɲɛni don u la ko yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka Union Africaine ale ni ONU maaw yɛrɛ kɔni ka baara gɛlɛya kosɛbɛ n'olu kɔni y'a essayer ka fɛɛrɛ latigɛ ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin lakanako crise yɛrɛ kɔni ma farafinna continent kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel région Soudan ale ni République démocratique du Congo SCA fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko n'olu kɔni y'a essayer k'a fɔ k'u bɛna na kɛlɛ ban ni yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na de fait que jamana wɛrɛw b'u sen don kɛlɛ in na o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu ka baara yɛrɛ kɔni gɛlɛya u bolo Mahmoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko jamana wɛrɛw ka sen donni nin ko in yɛrɛ kɔni na o bɛ ka kɛ sababu ye ni Union Africaine ONU ale ni a jɛɲɔgɔnw
olu bɛ ka dɔ fara u ka baarakɛtaw yɛrɛ de kɔni kan walasa crise mun yɛrɛ kɔni bɛ farafina continent kɔnɔna ka dankari o crise ninnu na ko yɛrɛ de kɔni olu bɛ laseli kɛ ni jamana nin yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko ni négociation fɛn fɛn bɛ kɛ farafina continent kɔnɔna walasa ka se ka na ni bɛn yɛrɛ kɔni ko Union africaine de kan ka o négociation bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya ko wa olu bɛ o baara min yɛrɛ kɔni kɛ u b'a kɛ fɛnba dɔ yɛrɛ de kɔni kan ni o de ye ko farafin problème yɛrɛ kɔni ka farafin solution yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ u la k'u tɛ fɛ farajɛla jamanaw k'u da don ni ko in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Antonio Guterres ka fanfɛla ni ale de ONU secrétaire général ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana wɛrɛw n'olu yɛrɛ kɔni tɛ farafina continent kɔnɔna na k'olu da yɛrɛ kɔni don ni farafina continent kɛlɛkow yɛrɛ kɔni na ko o kɔni tɛ ko ɲɛnɛma ye ko wa yafa tɛ se ka kɛ o ko in ma ko jamana wɛrɛw minnu yɛrɛ kɔni tɛ farafina continent kɔnɔna na olu bɛ marifaw munitions u bɛ jukɔrɔmadonni kɛ ni ka ɲɛsin maa min ma ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ ka o wale min yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ k'o kɛ walasa ka se ka u ka jamanaw yɛrɛ de kɔni intérêt yɛrɛ kɔni lafasa ko yɛrɛ de kɔni na jɛ tɛ se ka kɛ ni ko in yɛrɛ kɔni kɔ ko jamana nin yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ u ka dankari o ko in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan jamana min yɛrɛ kɔni b'u k'u sen don ni min yɛrɛ kɔni kɛ farafina lakanako crise yɛrɛ kɔni na o bɛ kɛ sababu ye ni ka lakanako crise in yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔli tɔ gɛlɛya kosɛbɛ. Wagati tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale tun bɛ Chine jamana kɔnɔna na walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Chine jamana ɲɛmaa ɲɔgɔn cɛ ni o ye Xi Jinping o bɛ se ka fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump ka o tagali yɛrɛ de kɔni senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Chine kɔni ye jamana ye ale bɛ jamana min yɛrɛ kɔni bonya kosɛbɛ wa Chine ye baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛ kɔnɔna na k'ale bɛ o baara ninnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bonya kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Chine jamana ɲɛmaa ni o ye Xi Jinping yɛrɛ kɔni ye ko jamana marala ɲumanba yɛrɛ de kɔni fɛnɛ don Donald Trump ka tagali yɛrɛ kɔni senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Chine ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni cɛ jɛ ko yɛrɛ kɔni nana sinsin kosɛbɛ ko wa ale dalen dɔ la k'a fɔ o cɛ jɛ mina ɲɛ kosɛbɛ wa a y'a yira Xi Jinping yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis ale ni Chine yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'o tɔ mina na ɲɛ kosɛbɛ k'a ma deli ka ɲɛ ka se degré min yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a bɛ ɲɛ ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ale ni Xi Jinping yɛrɛ kɔni ka nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ko o ye bonyaba yɛrɛ de kɔni ale yɔrɔ la ko wa ale kɛlen Xi Jinping teri yɛrɛ kɔni o ye bonya fɛnɛ ye ale yɔrɔ la ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ Chine ale ni États-Unis cɛ jɛ yɛrɛ kɔni nana ɲɛ kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni yira la k'a fɔ ko kabini san 2017 wagati ni o kun ye Donald Trump ka mandat fɔlɔ wagati n'a taara Chine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fo ka na se an bɛ san 2026 min yɛrɛ kɔni ma États-Unis jamana ɲɛmaa foyi yɛrɛ kɔni kun ma taa Chine jamana kɔnɔna ka ɲɔgɔn ye tɛmɛ ani Chine jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛla la Donald Trump ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko jamana marako ta kɛrɛfɛla fɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna k'ale yɛrɛ kɔni ni Xi Jinping yɛrɛ kɔni fila fɛnɛ ka di wa a y'a yira k'a fɔ ko kuma caman ko fɔɲɔgɔnkɔ mana na tɛmɛ Chine ale ni États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko Chine jamana ɲɛmaa ni États-Unis jamana ɲɛmaa bɛ téléphone na kuma tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka o fɔɲɔgɔnkɔ nin yɛrɛ kɔni ba k'i ma ye u cɛ kɛlɛw yɛrɛ kɔni tɛmɛ kosɛbɛ ko kuma dɔw la ale tun bɛ Xi Jinping wele wa kuma dɔw la Xi Jinping bɛ ale wele ko a kuma o kuma hali ni problème yɛrɛ kɔni kɛra Chine ni États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko mɔgɔw tɛ bɔ a kalama k'olu jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni bɛ u cɛ problème bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ ka sɔrɔ maa si ma bɔ a kalama fɛnɛ ko yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Chine ale ni États-Unis olu bɛna na Chine ɲɛsigi ɲumanba yɛrɛ de kɔni dilan ɲɔgɔn fɛ a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump a kɔni b'i n'a fɔ ale bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ani Chine ni ɲɔgɔn cɛ la ka dankari o kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni na a ka nin tagali yɛrɛ kɔni senfɛ a bɛ ka kuma dumanw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Xi Jinping yɛrɛ kɔni ma ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma